والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما الله سبحانه وتعالى تنو كعلفو كبركة أما علفو أكن نما بلا جلنكا أما علفو إسلاميا نمكا أما علفو لمنيا نمكا أما علفو على ميانك كرامانتوني أما علفو على كلبانشياكا أما علفو كراكا سنكا صلى الله عليه وسلم أما علفو كاولي نماندو كبركة لحاليا بلا جلنا علفو لنكو في سبحانه وتعالى أما سلكراك صلى الله عليه وسلم كرامو أكوني مغمون سلاكا شيكلي على بسلكا شيطان مغمون كسلكا جاء على كراك صلى الله عليه وسلم ودني على كراك سرو ني تغراكو كبارك إنافو أي بارك جويامنا أنا كراك سودونغ سانومو أنا أجي نيغو أني منو يه دينا بارا نيغو فيه أني منو يه الإسلامية توتيغ نيغو فيه أني منو يه غلياويه نيغو فيه فوكتا نغيا واتيسي أمي الله سبحانه وتعالى دلي على كامبلا جلي فرا وجمع كل سنو ماينكا أمي على دلي أكامبي صوابما دوني نفما على كو نغيا مبلا جلي دوني مما نفا جيه كونو أني الكيامة جودو أمي الله سبحانه وتعالى دلي على كان سبتي دينايكا كراكم من دعاء وجايا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. أنت كألا إمام بدسكون يلما جويا منكديه أما ينفع كان دسكون سبتي الإسلامية كا أنغن دعاء وجايا كسبة كرنجة بولما أمي واتي لبا منو كنو إسلامية أنيامينا سيرتو أمبولو جمانا ينغنسا إسلامي بك نعمي ده الإسلامي نمو بك إسلامي نعمي كإسلامي ني دينا وري فرنيونكا وتبند إما نياكو بك إسلامي والما بك ودينا يمغدوي أما إسلامي ني ودينا يكو فرنيونكا وتكبه ala kira ko mun be da kono wallahi ce tala nasoro la ibe ala kira ko la 100% ite kira ka dina ni tabulo wele faranyonga utsagake cidenw nabi nyumaw ambe limaniya na bela jele nan kafiriyara ni ciden kele walman nabi nyuman kele amora islamiya kono gafe jiginew ciden cilew sharia munun temena ambe limaniya na bela jelenye me ambe barake ni kira ka sharia de sallallahu alaihi wasallam kira nalen ko fe barate ke sharia were ka fala kira ta sallallahu alaihi wasallam chogo yadi ebse katani kana musa ka sharia ta kebeno o bara on mulya walma isa ka sharia kan barake noye ai isa cira modo de ma Musa cira mogodema wa ala kira de cira umma sallallahu alaihi wasallam ante tu fewara ko fona kira ala kira me ambel limaniani Isa ambel limaniani Musa ambel limaniani Ibrahima ambel limaniani ciden belajele nanye ciden kelen galontigeya
okore kanye chide umbela jelen galontiya Allah subhanahu wa ta'ala ko likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja chide wo chide temena nabi nyuma temena ala ko kay sharia di otigila mogoma katla ka tasira dama be tamamunka nabillahi nuh ka watila sharia do kumbe bara kumbe kenoye mogomunun tugura nuh ko ulu de kishira munu matuga ko ulu makishi nabillahi ibrahim ka watila o kelende do sharia mundira ma ode al hanifiyya munun tugura ko ulu de kishira munu matuga ko ulu halaka nabillahi musa ka watila sharia mundira ma ode taurata sharia baraka ngakeno de munun tugura ko min bani israil ulu de kishira munun matuga ko no tugura firawna ko ulu halakira وكذلك نبي الله عيسى عليه السلام شريعة من ديراما أودي إنجيل الشريعة منون تقراكو من الحواريين إنافو ألا يفعينا قرانا كونو أولو كشرا منون ما تقراكو أولو تكشي وكرا صلى الله عليه وسلم عليك الدين أكا شريعة بلا جلي كليني أكا الدين إسلامية أكا شريعة إسلامية وأنت تقفين ورقو فنا كرا تايندي صلى الله عليه وسلم أما o islamiya ani fenwere nyami nyona ko islamiya tugunde wallahi dina nyamodno amba funyana mo tuguraw ko kawka aljine de jirula mo tuguraw ko kawka kana sira jirula mo tuguraw ko awka janaba sira jirula uka ayeka toy amma koy mekal laban chogomuna ala ko borala de kira ko borala de aljina ko yere borala ka sabu ga kuma kuram mega fo ko andan kunte kan Allah haranyini kan dan ku ya ngal lafiya je kono ne ka bako kuma yeda kan dan kunte kan Allah haranyini amana o kama amini ga karamo ke andana mu de kama kan nana de ngal lafiya Allahu akbar mawni ngani alai eske islamique lafiya yoro de jewa kira sallallahu alaihi wasallam ako ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir ako je waye mu'mini ka kasode me kafiri ka aljina de je ta lafiya alkiyama de aljina kono ambela jele ni ala sonama amma kamana aljina nyinin kama ne kabako de kabako de ambela dilala ka sabati halsa akaka mo kusi ka miri konunun ta chokola dongo do konnu me ka jugu ya katafa dongo do kokura be kana wa femun ka jugu ka tema bela jelenka dongo do islamiya de bela goshi me fewere o be ka tanu dongo do islamiya me ko fede dongo do islamiya de be ka la goshi islamiya ma nyumankea islamiya yi munkanya yala islamiya yi siragla mallawa islamiya ma siragla mallam islamiya yi ekfm bela jelenye dina karamo ye fanwo fan soro islamiya de ya suma islamiya de ya suma ami Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kan sabati wala nin kunye hakili jigin ami nyo hakili jigala ko no me gata chogo mana bela jelenye bala bela jelen kulo bala me ami ala dili ala kan sabati ala kan sabati ala kan sabati wata manan ko fe anga walanda no de usulul iman fi daw'il kitabi was sunnah liman ya joseun unana alqur'ana kono chogomuna ane kira ka sunna sallallahu alayhi wa sallam amel limaniya josen labande kono ana worona no de kal limaniya ni latige ale kumate jenya kusobe ka sabuke qawaidu do balela josen do bala nulu famia radron ko me famia meni kuma menaka abeke sababu ye fendo be modo tseka famia akanata nyamini do ga duskuna fewna wala na temenei anya kuma damnaka ni ala sonama anga kuma bina laban bi ni fendo ye munu mena fo latige bonda kono idan ale wala na flaye
walanda tɛmɛnen ani bi walanda ye an ko latigɛ ani kiiri fɛn fila do tɛ kelen ye ala ye kow latigɛ ka tila ka o kiiri latigɛ o de ka kɔrɔ ka tɛmɛ kiiri kan latigɛ bɛ koyi subasima kiiri bɛ koyi bili to latigɛ bɛ koyi an y'a misaliya dɔ fɔ yan n'i taara kalalikɛla fɛ yen n b'a fɛ ka fini dɔ kala a b'i i mesure ta k'i jateminɛ na ni mètre 4 ye i bɛna ni mètre 4 ye k'a d'a ma o misaliya bɛ koyi latigɛ ama ka fini in tigɛ k'a kala ka kulusi k'a la ka guloki k'a la ka poche k'a la ka jalamugu k'a la o n'a ɲɔgɔnnaw o ye kiiri de a faamuyara idan latigɛ de ka kɔrɔ latigɛ in waleyali o de ye kiiri ye fɛn mun latigɛra ala yɔrɔ ka kɔn danfɛnw bɛɛ lajɛlen danni ye o waleyali dugukolo sanfɛ o de ye kiiri ye kira sallallahu alaihi wasallam a ko ala ye fɛn fɔlɔ mun da o de ye alqalam sɛbɛnni fɛ a ko sɛbɛnni kɛ a ko n bɛ mun de sɛbɛn a ko fɛnw sɛbɛn minnu bɛna kɛ k'a ta bi fo ka taa se alikiyama jɔdon ma kira sallallahu alaihi wasallam a ko kalamu ye sɛbɛnni daminɛ f'a mankan bɛ bɔ fɛn o fɛn bɛna kɛ k'a ta depo dɔn fo ka taa se alikiyama jɔdon a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna k'a ban pewu bɛɛ lajɛlen b'i ka latigɛ bolo bɛɛ lajɛlen b'i ka latigɛ bolo o latigɛ mun filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen ta latigɛlen don k'a bila i ka gafew kɔnɔ ani mɔgɔ wɛrɛ ta tigɛ ɲɔgɔn na san o san i kan ka fɛn mun kɛ i kan ka fɛn mun sɔrɔ i ka lahalaya mun kan ka yɛlɛma o bɛ ta k'a di mɛlɛkɛw ma o bɛ jigin n'o ye an y'o misaliya fɔ yan dɔnnibagaw ko n'a sɔrɔla mɔgɔ mun si ye san 20 ye i ka gafew kɔnɔ a bɛ classeur 20 san o san o ta bɛ kelen kɔnɔ mɛlɛkɛw lailatul qadri su ala b'i ka san bilan ta k'a d'u ma u bɛ jigin n'a ye o de la a bɛ wele ko lailatul qadri su wa illa kow latigɛra ka kɔn ɲɛ mais an bɛna don san kura mun kɔnɔ fɛn o fɛn bɛna k'o kɔnɔ o de bɛ di mɛlɛkɛw ma u bɛ jigin n'a ye san o san u bɛ taa kelen ta san o san u bɛ taa kelen ta ni si banna ka bɛn san mun ma u bɛ jigin n'i ka gafe laban ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛn wɛrɛ tɔw kɔfɛ a bɛ kɛ nin cogo de la wa kadhalika mɛlɛkɛ minnu b'a nɔfɛ n'u b'an ka baaraw sɛbɛn n'u ye sɛbɛnniw kɛ u bɛ yɛlɛn n'a ye sanfɛ o fana bɛ taa bila i ka gafew kɔnɔ alikiyama jɔ don Allahu subhanahu wa ta'ala a b'o bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan wa olu de bɛ peser ka fara adamaden yɛrɛ kan wa ka fara i ka baaraw kan an bɛ ala deli baara ninnu bɛ peser don mun na ala kan ka peser fɛnw ala k'u girinya o kɔnɔna la an y'a yira k'a fɔ latigɛ a jɔlen bɛ jɔsen 4 de kan jɔsen fɔlɔfɔlɔ al-ilmu dɔnni Allah subhanahu wa ta'ala a ye fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn ka kɔn a kɛli ɲɛ n'a kɛra a bɛ kɛ cogo di ala b'a bɛɛ lajɛlen dɔn fɛn o fɛn bɛ kɛ debi sangolo ni dugukolo dara fo ka taa bila alikiyama jɔ don fɛn o fɛn bɛ kɛ Allah subhanahu wa ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen dɔn al-ilmu al-azali o de ye jɔsen fɔlɔ ye a jɔsen filanan sɛbɛnni fɛn o fɛn bɛ kɛ depuis Allah subhanahu wa ta'ala ye kalamu da a k'a ka sɛbɛnni kɛ fo ka taa bila alikiyama jɔ don fɛn o fɛn bɛ kɛ o kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don ala yɔrɔ fi lawhi al-mahfuz a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen bɛ ala bolo o de la ala ko k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fi ummil kitaabi lawhul mahfuz kɔnɔ ala y'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn a sabanan al-mashi'a foyi tɛ kɛ ala ka danni kɔnɔ k'a fɔ o man di ala ye walima a tɛ se ka kɛ ni ala ka jɛ tɛ
an bɛ fɛn minnu kɛ fɛn minnu bɛ kaana ala jɛra n'a bɛɛ lajɛlen kɛli ye a naaninan alkhalqu wal ijad anw yɛrɛbakun an'an bɛ fɛn minnu baara ala de y'a bɛɛ lajɛlen da idan latigɛ bɛ nin naani de kan fɔlɔfɔlɔ al-ilmu ala ye ko bɛɛ lajɛlen dɔn ka kɔn a kɛli ɲɛ ani ko minnu bɛna kɛ n'a kɛra a bɛ kɛ cogo di o fɔlɔ mun filɛ nin ye ani filanan n'o de ye sɛbɛnni ye ala y'o fila fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ alam ta'lam anna allaha ya'lamu ma fi as-sama'i wal ard inna dhalika fi kitabin ala y'o fila fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ a ko yala i m'a dɔn wa anna allaha ya'lamu ma fi as-sama'i wal ard fɛn o fɛn n'o bɛ sankolo kɔnɔ a bɛ dugumakolo kɔnɔ fɛn minnu bɛna kɛ a fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔ allahu subhanahu wa ta'ala a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka ko a kɛli ɲɛ ala ma dɔn ma ko inna dhalika fi kitabin o fɛn minnu filɛ nin de a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen dɔ fi lawhil mahfuz ka ko an bɛɛ lajɛlen dali ɲɛ a sabanan al-mashi'a foyi tɛ kɛ ala ka sankolo in kɔnɔ a n'a ka dugumakolo kɔnɔ fo ala ka jɛ n'a ye ni ala ma jɛ ni fɛn mun ye o tɛ kɛ ni ala ma jɛ ni fɛn mun ye o tɛ kɛ allah subhanahu wa ta'ala ko wa ma tasha'una illa an yasha allah adamaden b'a laɲini ka ko dɔ kɛ mais ala ma jɛ ni o ko in kɛli ye ala ta de bɛ kɛ e ta in tɛ kɛ ala ye laɲini o kɛ adamaden ye i bɛ se ka fɛn dɔ laɲini mais o fɛn in n'a ni ala ka latigɛ bɛnna a bɛ kɛ n'a n'o ma bɛn e ta in bɛ to yen ala ye mun latigɛ o de bɛ kɛ i b'a laɲini k'i bɛ voyager i bɛ billet tigɛ i bɛ visa ta i bɛ taa aéroport la ala m'a latigɛ k'i bɛ voyager fɛn dɔ kɔni bɛ banamini i ni voyage in cɛ imma i ka ɲinɛ i ka passeport kɔ du kɔnɔ walima i ka taa retard la walima avion yɛrɛ ka taa k'i to ala kɔni bɛ na ni fɛn dɔ ye fɛn min b'i bali k'a sabu kɛ ala y'a latigɛ k'i tɛ voyager e y'a kanu k'i bɛ voyager e ta ni ala ta jumɛn bɛ kɛ jumɛn bɛ kɛ ala ta de bɛ kɛ o la fɛn dɔ kɔni bɛ kɛ mun bɛ kɛ sababu ye k'i bali i bɛ se ka ɲinɛ i ka passeport kɔ walima i taatɔ la aéroport ala k'an kisi i bɛ se ka accident kɛ yanni i ka bɔ o kɔnɔ o b'a sɔrɔ avion taara ala m'a latigɛ k'i bɛ taa ni ala kun y'a latigɛ k'i bɛ taa e ka laɲini ani ala ka latigɛ o bɛ bɛn ko in fana bɛ kɛ o de la adamaden bɛ ko dɔw laɲini k'a b'a kɛ ni ala ma jɛ n'a ye a tɛ kɛ o de la kira sallallahu alayhi wa sallam ibn abbas ka hadisa kɔnɔ a ko ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ tɔɔrɔ dɔ las'i ma ni ala m'a latigɛ a tɛ s'i ma wa ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ hɛrɛ dɔ las'i ma ni ala m'a latigɛ a tɛ kɛ o de la allah subhanahu wa ta'ala ko fi bidayati surati fatir ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha ala bɛ hɛrɛ bonda mun dayɛlɛ adamadenw ɲɛ n'a dayɛlɛla ka ban mɔgɔ si tɛ se k'a minɛ ni ala y'i garizɛgɛ fɔni mɔgɔ si tɛ se k'a minɛ ni ala ko k'i bɛ baara mun sɔrɔ mɔgɔ si tɛ se ka jɔ i n'o cɛ i b'a sɔrɔ wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di ni ala bana min na i ni fɛn mun fana cɛ hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o tɛ se k'a kɛ hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o de la a y'aw yɛrɛ lafiya namaratɔ minnu b'u sigi réseau sanfɛ ko ala ye fɛn mun latigɛ i ye i garizɛgɛ la ko n'o sirila k'i kana olu b'o fɔni allahu akbar ko ala ye fɛn mun latigɛ i ye ko fɛn dɔ bɛ se ka banamini n'a cɛ i garizɛgɛ sirilen don mais ala y'a latigɛ i kana olu b'a fɔni
ale bɛ ka balo ta in de la a bɛ ka balo ta in de la e b'i ka mobili boli ka taa ale fɛ yen moto t'ale bolo e bɛ basé riche la tisi dɔ b'ale kana 200 tisi dɔ e bɛ taa ka so mun yɛrɛ kɔnɔ a dɔw yɛrɛ bɛ tellement que so yɛrɛ nɔgɔlen don u b'a fɔ an ka so in nɔgɔlen don dɛ o bɛ se ka fini dɔ ta k'a da u ka fauteuil kɔrɔ in sanfɛ k'i k'i sigi o sanfɛ e yɛrɛ sigilen i bɛ ka yɔrɔ filɛ cogoya dɔ la i dabali bannen don fɛn mun b'e bolo nin ye ale de y'a d'i ma wa i ta in ɲɔgɔnna ka d'a ye o a tɛ se k'a kɛ mandiya safunɛw bɛ yen mandiya tulu bɛ yen garizigɛ fɔni tulu bɛ yen a bololanɛgɛ yɛrɛ bɛ yen bi minnu bɛ bololanɛgɛ yɛrɛ dilan k'a bɛ garizigɛ fɔni garizigɛ sirilen kun tɛ o ala ye garizigɛ mun tila ko adamaden b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ siga foyi t'a la mais sababu de b'o la sababu ye jumɛn ye i bɛ baara kɛ mais k'i da so kɔnɔ k'a kɛ fugariya ye ka taa moriw fɛ k'u k'a nɔgɔya i ye fo lahara i tɛ fɛn sɔrɔ ayi f'i ka baara de kɛ lakin o kɔnɔna la Allah subhanahu wa ta'ala a y'a latigɛ ko n'i ye nin baara in kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ o de la e bɛ baara dɔ la n'i ma don baara in na i tɛ fɛn sɔrɔ i ma mɔgɔ dɔ ye a b'a si bɛɛ lajɛlen kɛ baara dɔ la a tɛ fɛn sɔrɔ mais a bɛ baara taabolo yɛlɛma dɔrɔn pap a kɛra fɛn ye nɔ ko karisa kɔni k'a bɛ minɛn dɔn dɛ k'a taara nin minɛn kura in san a kun tɛ minɛn dɔn ka kɔrɔ wa a kun tɛ minɛn dɔn ka kɔrɔ wa ala y'a latigɛ de ko n'a ye baara yɛlɛma ka taa nin baara in daminɛ a garizigɛ bɛ fɔni mais k'a to nin na a tɛ fɔni o de la alakira sallallahu alaihi wasallam sahaba minnu bɛ n'a fɛ yen k'a fɔ gɛlɛya b'u la kira kun b'u yamariya a dɔw ka déplacer ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la walima ka lahalayaw yɛlɛma walima ka baaraw yɛlɛma ni yɔrɔ dɔ gɛlɛyara i ma i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ an ye mɔgɔ dɔw ye u y'u si bɛɛ lajɛlen kɛ tunga na u ma fɛn sɔrɔ u kɔrɔbalen nana san 60 san 70 kɔfɛ u ye miliyari sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan mais u kun taara yɔrɔ min na u kun tɛ wari ɲini yɛrɛ ye wa mais u ma sɔrɔ yen ala y'a latigɛ k'a bɛ sɔrɔ i ka jamana de kɔnɔ wa dɔw fana ta jamana kɔnɔna tɛ dɛ f'i ka dugu f'i ka village kɔnɔ a dɔw y'u si bɛɛ lajɛlen kɛ Bamakɔ u ma fɛn sɔrɔ yan mais u taara village la u y'a sɔrɔ dɔw y'a sɔrɔ village la u nana Bamakɔ yan u kɛra fantanw ye idan ko in bɛ nin cogo la n'i ye baara kɛ baara dɔ ma diya i la dɔ wɛrɛ ɲɛɲini n'o kɛra ni bɛnna sawaba ma yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ ala ka latigɛ bɛ i bɛ fɛn sɔrɔ o la an bɛ ala deli ala ka latigɛ a ɲuman mun ka d'an ye ala k'o k'an ye wa kadhalika den sɔrɔ fana b'o cogo la i bɛ den de kɔ i bɛ furu kɛ mais mɔgɔ caman ye furu kɛ u ma den sɔrɔ o tɛ yan Allah subhanahu wa ta'ala furu in kɔnɔna la ala k'i ka furu kɛ o ye den sɔrɔ sababu ye e furula furu in fana kɔnɔ a b'a hakɛ to fo fɛn dɔ de ka tɛmɛ i ni muso cɛ n'o ye kafoɲɔgɔnya ye mais yala kafoɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen de ye den ye wa n'o bɛɛ lajɛlen kun ye den ye bɛɛ lajɛlen kun bɛ dugu fa dɛ o bɛɛ lajɛlen tɛ den ye mais o kɔnɔna la ala ye mun latigɛ k'o bɛ kɛ den ye o bɛ k'a ye mais ne ye muso furu i ko sisan ne ye muso furu bon kafoɲɔgɔnya kɔnɔ o tɛ tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ ni ala ye den latigɛ a b'a di walima a t'a di i b'i si kɛ i tɛ den sɔrɔ idan f'i ka sababu de kɛ sababu in kɔnɔna la Allah subhanahu wa ta'ala ka latigɛ b'o kɔnɔ wa sababu ninnu fana a k'a sɔrɔ sariya jɛra ni sababu minnu ye kana taa fɛn kɛ mun tɛ sababu ye k'o ye sababu ye dɛ ka taa morigananiw fɛ yen ka taa filɛlikɛlaw fɛ yen ka taa laturutigiw fɛ k'o ye sababu ye o tɛ sababu ye sariya y'o bali sariya ye fɛn o fɛn bali o tɛ sababu ye sariya jɛra ni sababu minnu ye olu de ye sababu ɲumanw ye idan latigɛ bɛ nin de kɔnɔ o la an k'a faamuya k'a fɔ latigɛ bɛ nin naani de kan Allah subhanahu wa ta'ala ye ko bɛɛ lajɛlen dɔn ka ko a kɛlen ye n'a kɛra a bɛ kɛ cogo di ala b'a dɔn a filanan Allah subhanahu wa ta'ala a y'o bɛɛ lajɛlen sɛbɛn a yɛrɛ bolo fi lawhil mahfuz a tɛ yɛlɛma ala ko a tɛ yɛlɛma a sabanan fɛn o fɛn bɛ kɛ ala jɛra n'a kɛli ye a naaninan an bɛ fɛn minnu kɛ ani anw yɛrɛbakun ala de y'an bɛɛ lajɛlen da wallahu khalaqakum wa ma ta'malun ala de ye anw dan wa ala de ye an ka baaraw fana dan ne mun bɛ kuma la ala de ye ne dan n bɛ kuma mun fana kɛla ni ala de ye kuma in fana dan
kuma in bɛ kɛ fɛn mun na ala de y'o dan o mankan bɛ taa bila aw tulo kɔnɔ ala de y'o fana dan wa aw tulo no ala de y'a da ala de y'aw yɛrɛ da ko in bɛ nin cogo de la ala de ye nin bɛɛ lajɛlen da nin yɔrɔ in na masala dɔ bɛ yen an bɛ o fɔ o kɔfɛ ka tɛmɛ n'an ka walandatɔ ye o de ye ala de y'an dan ala de ye an ka baaraw dan ala ye mumini dan ala ye kafiri dan ala ye silamɛ dan a ye filanikafo dan iblis ala ka danga b'a kan ala de y'a dan mɛ tɔɔrɔ b'a la walima de mɛ ala y'a da kun dɔ kama li hikmatin a dankun nafa b'a la ka sabu kɛ Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ muminiw ni muminintanw lajarabi ka se k'a dɔn maa mun bɛ tugu ala ko ani maa mun bɛ tugu sɛtanɛ ko ala ko sɛtanɛ ye aw jugu ye a y'a minɛ aw jugu ye aw ladira ka ban k'a yira aw la k'a ka taasira jira aw la o kɔrɔ ye de i bɛ jihadu de kɛ sa k'i yɛrɛ minɛ yasa i kana taa bi a ka jan kɔnɔ a nafa dɔ ye nin ye o dɔn n'an bɔlen a dɔ ye ɲininkali dɔ ci ma o ɲininkali bɛ nin yɔrɔ kan ko ne ko ala de ye anw dan an'an ka baaraw n ko awɔ ala de y'an dan an'an ka baaraw o ye kuranɛ aya jelen ye wallahu khalaqakum wa ma ta'malun ala de y'anw dan ani an ka baaraw n ye misaliya dɔ fɔ o de bonyana hakili ma n ko ala de ye zɔn dan ala de ye suɲɛni dan suɲɛni jɔn de y'a dan anw de y'a dan ala de m'a dan wa ala de ye gulɔ dan ala ye gulɔmina dan o tɛ yan mɛ ala ko nin kɛ kana nin kɛ nin ka ɲi nin man ɲi n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ hali yɛrɛ bangebaa a bɛ fɛn mun fɛ a tɛ fɛn mun fɛ i yɛrɛ b'o dɔn mun ka d'a ye i b'o kɛ mun man d'a ye i b'o to yen hali i furumuso surtout kɔɲɔmuso mun ka d'a ye mun man d'a ye i b'o dɔn fɛn o fɛn man d'a ye n'i y'o kɛ mun b'a kɔfɛ kulubalilakaw b'o dɔn wa kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala fɛn mun ka d'a ye a y'o fɔ an ye kira y'o bɛɛ lajɛlen walawala wa fɛn mun man d'a ye o fana fɔra an ye inna hadaynahu sabila ala ko k'a ye adamaden bila sira fila kan imma shakiran wa imma kafura imma i ka kɛ ala tanubaga ye ka kɛ silamɛ ɲuman ye ka taa don alijinɛ kɔnɔ walima i ka kɛ kafiri ye mɛ ala ye sira in bɛɛ lajɛlen jiri la nin ka ɲi nin kɛ i bɛ taa don alijinɛ kɔnɔ nin man ɲi a to yen i bɛ taa don tasuma kɔnɔ n'i tugura mun kɔ ka taa don fɛn dɔ kɔnɔ tasuma kɔnɔ jɔn de y'a kɛ e de y'a kɛ walima ala de y'a kɛ ala y'a fila bɛɛ lajɛlen de jiri la o misaliya n'i b'a fɛ k'o dɔn an yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ an yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ye misaliya min fɔ dɔn an bɛ segin o kan warimugu b'i bolo i pɔsi kɔnɔ walima a bɛ sagi kɔnɔ i ni mɔgɔ dɔ bɛnna sira la a ko karisa wari de b'i bolo i ko awɔ i bɛ ka taa sira min fɛ bandiw bɛ yan dɛ taa nin sira dɔ in fɛ i bɛ sira jumɛn ta i bɛ sira jumɛn ta n tulo t'a la de i bɛ sira jumɛn ta bandiw tɛ sira mun fɛ est ce que bandiw bɛ sira mun fɛ n'i tugura o sira in kɔ ka taa u y'i ka wari minɛ i la i bɛ se k'o fɔ mɔgɔ ye i bɛ t'o fɔ jɔn de ye i bɛ se k'a fɔ ala y'a latigɛ ya e ka laɲini don k'a sabu kɛ ala ye a daga i ye i yɛrɛ bɛ se ka sira ta mun t'o sira in ye n'i bɔra i ka so sisan i bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la mobili la n'i b'a jateminɛ embouteillage bɛ yan embouteillage tɛ yan i bɛ taa yɔrɔ jumɛn fɛ n'i taara i bila embouteillage kɔnɔ a fɔra karisa nin sira in de kun ka nɔgɔ hali kun ka taa nin fɛ kɔnɔ ala y'a latigɛ n ka na nin kan i yɛrɛ de y'a laɲini o tɛ yan n'an yɛrɛ y'an ka ɲɛnamaya kɔnɔna filɛ an b'an ka fɛnw bɛrɛ bɛn an yɛrɛ ma mɛ ni ala ko nana dɔrɔn ko ala ka latigɛ don i bɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ taa suɲɛni kɛ n'a fɔra i ye suɲɛni ka da mun de kan ko ala de y'a latigɛ ale kan n'a ye jɛnɛya kɛ ko ala y'a latigɛ ale kan ala dun ko jɛnɛya ko la ko wala taqrabu zina aw kana gɛrɛ a la
okore ko ala ye fanga di aw ma mun b'aw bali jɛnɛya ma jɛnɛya tɛmɛsiraw ala ye o bɛɛ lajɛlen fɔ a ye kira ye walawala kana nin kɛ kana surunya nin na k'a sababu kɛ o de bɛ kɛ sababu ye k'i don baara yɛrɛ kɔnɔ ne y'i mabɔ bɛɛ lajɛlen la i bɛ s'a ma wa i tɛ s'a ma dɛ a fɔra ko jɛnɛya ɲɛbila kow i kana gɛrɛ olu la e bɛ k'olu kɛ i bɛ k'olu kɛ i ko non ne dalen bɛ yɛrɛ la ne tɛ don a kɔnɔ i y'i to la i taara jɛnɛya kɛ jɔn de y'i bila a la i yɛrɛ de yɛrɛ bila a la idan ko in bɛ nin cogo de la ala y'an da ka tila k'an ka baaraw da o de la Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu a ka waati la cɛ dɔ ye sonyani kɛ sariya ye hakɛ min fɔ ko bolo ka tigɛ o la o y'a sɔrɔ hakɛ in dafara Umar ko a y'a bolo tigɛ a k'a bɛ n bolo tigɛ k'a da mun de kan ko ala de y'a latigɛ n kan a ko awɔ ala de y'a latigɛ i kan o ye tiɲɛ ye an jɛra n'a ye wa ala de y'a latigɛ an fana k'e bolo tigɛ a banna ye kuma banna ye ko ale y'a ka dalilu kɛ latigɛ ye Umar fana y'a ka dalilu kɛ latigɛ ye o kɔfɛ masala mun bɛ yen est ce que a bɛ bɛn mɔgɔ ye kumana mun na n'i ye ala sɔsɔ baara dɔ kɛ i k'i ka dalilu kɛ latigɛ ye yala o bɛ bɛn wa walima a tɛ bɛn masala b'o yɔrɔ de la sisan ne mɛnna kuma na sisan n b'aw fana lamɛn Mayiga mɔgɔ dɔw ka jɛnɛya kɛ sisan a ka fɔ an ɲɛna karisa e ye nin jɛnɛya mun kɛ nin ma ɲi dɛ ko non ko ala ka latigɛ don i bɛ jɛn n'a ye wa mɔgɔ dɔ nan'i ma i jɔlen k'a fara i tulo kɔrɔ i ko nin ye cogo di ko ala ka latigɛ don e bɛ jɛn n'o ye i tɛ jɛn n'a ye dɛ a nana i ka nafolo sɔrɔ i bolo k'a minɛ i bolo k'a bila bɔjɔ k'a kɛra cogo di ko non ala y'a latigɛ ne k'i ka wari ta k'a bila n poche kɔnɔ ala m'o latigɛ dɛ n bɛ n ka wari minɛ i la o tɛ yan sisan mɔgɔ min bɛ taa ala sɔsɔ baara kɛ a ye jɛnɛya kɛ a fɔra a ɲɛna ko jɛnɛya ma i ye nin mun kɛ nin tɛ bɛn dɛ ko non ko ala de y'a latigɛ ale ka jɛnɛya kɛ yala adamaden kelen kɔfɛ ka ala sɔsɔ baara dɔ kɛ a bɛ bɛn i ye k'i ka dalilu kɛ latigɛ ye wa walima a tɛ bɛn kuma in b'o yɔrɔ de la n'a sɔrɔ a tɛ bɛn mun de la a tɛ bɛn awɔ n'i ka kuma faamuya hali n'a sɔrɔ bamanankan ka gɛlɛn i ma ne fana ka fisa n'e fana ye dɔɔnin bamanankan in na i y'a dɔn n'i ye walikan fɔ cogo o cogo i tɛ se ka k'a tigilamɔgɔ ye sisan a ye kuma mun fɔ ko ala ye ɲuman jira an na ka juguman jira an na ala ko a ye furu kɛ a ye jɛnɛya to yen idan ala ye sira fila in bɛɛ don i kɔrɔ jɔn de bɛ furu to yen k'a fɔ non ko muso ye bɛ dɔrɔn n bɛ jɛnɛya kɛ waati i si mun bɛ lajɛlen kɔrɔ jɔn bɛ sɔn o ma maa si tɛ sɔn o ma o sisan mɔgɔ minnu bɛ u ka dalilu kɛ ala sɔsɔ ye latigɛ kɔnɔ ko an fa adama alayhi salam ala ko k'a kana jiriden dun a y'a dun nabilahi musa a ye adama lagosi baara in kɛli la an fa adama y'a ka dalilu kɛ k'e bɛ ne lagosi fɛn na ala ye fɛn mun latigɛ n kan olu ko adama y'a ka dalilu kɛ latigɛ ye yala o ko in ye tiɲɛ walima tiɲɛ tɛ ni seli wɛrɛ la insha Allah an b'o jaabi walima jaabi b'i bolo wa jaabi b'i bolo wa Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول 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 الله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله هيا على الصلاة
حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى على محمد. الله سبحانه وتعالى أي آدم أني حواء كباريا فوق قرنا كنا يرجعما أني كم منتمنا وني إبليس أجه على يولا كلي على كومني أو فلا أني أو بنا دي منصرو نيا وجود أيامنا جوجي كف الله سبحانه وتعالى أي يرسون دو جرا أنفا آدم أنا مسلا الجنة كنا أكو فين فين كداوي أيو بلا جلندو ما أو كنا سنيريما على إبليس منجرو لكافو جكدو فوسوس لهما الشيطان أي وسوس دو دسكنا أكو ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين أكو نير منفلة على كوكاو كنادو أو بعد سبب من ياتو على كوكاو كنادو كو فنفلا نو يادو أو فلا بلا جلي مكي ملكي ونو يادو أو بدومي الجنة كنا أو تبو na forasa koy dona aljina kono koni ye ni yiride ndu ite bwa kono jonde bana ya mumba fe kado aljina kono kabo jomba fe mo shita fe de o afora fa adama yi ni yiri ni yadu ibina dume aljina kono ite bo fiyo aljina kanu dona du sukuna me ala ya maryamu faye anyana ko shaytane ya marasa ayiri dendu o duni ko fe ala ko yala ne maw bali aw kana ni yiri dendu wa afa adam alayhi salam anni misra baraina atubira ala ya katubu min ina fo ala ya fo qur'ana ko rocho gomna idan kira sallallahu alayhi wasallam akon nabillahi musa alayhi salam ay anfa adama jalagi aya jalagi muneka adam abon son boli aljina kono kasabe ga nale ko mabo ambela jele ko me bange otea o ambela jele mabo aboli sababu keramu ye anfa adama kabara jugu kele ala soso kele wode ya tambe na du golo sanfe o ambe ka chaman ke dungudo antaru nga fa ko reke kelempe fili kele ayode ke ala kana karate ay jigi kana du golo sanfe abena demunu soro aba bela jelo soro ya abito du golo sanfe o kele na anfa adam akom musama ibene jalagi fena femu ala ya latige ka ko ne dalinye o kira ko anfa adam alayhi salam akad dalu giriyara katame nabillahi musa taka meyala adam alayhi salam ayaka dalu ke latige de wa walma aye latige ke dalu ye mashiba ko munye abona usro دون بغوكو ومنهم ابن القيم رحمه الله عن شيخ الإسلام ابن تيمية وكذلك ابن أبي العز الحنفي عقيدة كتاب بولا وبلا جلما عفو كافو أنفى آدم عليه السلام أي لتجيك الدلوية مشيبكو مني أنا بونا وصرو
nabillahi Musa alayhi salam ale be ala dɔn a be latigɛ dɔn mais ama adama jalagi a ka baara jugu in kɛli la mais Musa y'a jalagi k'a ko k'a kɛra sababu ye k'an labɔ aljinɛ kɔnɔ ka na diɲɛ kɔnɔ o de ma diya ale ye idan ala sɔsɔ in kɔfɛ masiba ko mun nana nabillahi Musa a ye adama jalagi o de la amma adama ka yiri sun a ye yiri mun dun ale y'a dɔn k'a fɔ ala y'o latigɛ ka ko adama danni ye idan kuma in bɛ yɔrɔ jumɛn kan kuma bɛ yɔrɔ mun kan o de ye an bɔli aljinɛ kɔnɔ ka na diɲɛ kɔnɔ nabillahi Musa a ye adama jalagi o de la ko ni kuma nin baara in kɛ nin fana kun tɛ kɛ amma ka latigɛ kɛ walima ala sɔsɔ kɛ dalilu ye i ka baara la o tɛ fɛn bɛn ta ye wa dɔnnibagaw si ma jɛn'o ye i ye baara jugu dɔ kɛ ko ala ka latigɛ dɔ la madama ala ye fɛn haramuya i kan wa ala y'i ladi k'i kana kɛ n'i y'a kɛ e de bɛ jalaki mais i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ko in turu ta k'a da ala kun ala tɛ juguman kɛ ala ye juguman yir'i la a ye ɲuman jiri la ɔ i ka diɲɛ kow la i ka nafa bɛ sira minnu fɛ i b'olu taama nafa tɛ sira mun na i b'o ye k'a to yen n'i taara minɛn ta minɛntigi b'a f'i ɲɛna a nin de bɛ marché nin tɛ marché i tɛ sɔn k'i ka wari dɔ fɛn na fɛn mun tɛ marché o i bɛ taa dɔ fɛn la fɛn mun bɛ marché n'i taara minɛn kolon san minɛn tolilen san ka na n'a ye ɔ i nalen kɔfɛ patron k'i ma a ko nin minɛn in tolilen don dɛ i tɛ se k'a fɔ a nin ye ala ka latigɛ ye ala ka latigɛ tɛ dɛ minɛn jir'i la i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ a tolilen don i taara a san jalaki bɛ jɔn de kan jalaki bɛ e de kan e mun taara a san idan f'an ka hakili to nin yɔrɔ la latigɛ baabu kɔnɔ n'i ye ala sɔsɔ baara dɔ kɛ tuubi ka taa ala ma ka n'o danbi ka taa ala ma de ala tɛ juguman kɛ dɛ e yɛrɛ de y'o laɲini i ka laɲini nin kɛ ala ka latigɛ bɛ n'a kɛra mais e ka laɲini don o de la kira sallallahu alaihi wasallam a ko ni mɔgɔ mun hamina ni baara jugu kɛli ye i tilala k'a to yen i ka hami ala b'a sɛbɛn i ye baara ɲuman na o tɛ yan mais mɔgɔ mun i ye baara jugu laɲini k'a sira bɛɛ lajɛlen taama ɔ i taara se yɔrɔ dɔ la i dɛsɛra i y'a to yen o tigilamɔgɔ ni juguman kɛbaga bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa i bɛ junubu sɔrɔ o la fana est ce que nin ye fila faamuya ni fila tɛ kelen ye a fɔlɔ fɔlɔ i hamina ni baara jugu dɔ kɛli ye i hamina n'a ye kɔfɛ i nana nimisa i ko o nin man ɲi dɛ i jɔ n ka nin to yen ala kana taa funu kɔrɔ i y'a tɔli mun kɛ nin ye dɛ i kun ye hamina ko mun kɛ nin ye ala b'a yɛlɛma k'a kɛ ɲuman ye mais sisan mɔgɔ dɔ ala k'an kisi a ma a bɔra ka so k'a bɛ taa gulɔ min a ye mobili ta walima a ye moto ta ka taa don bari kɔnɔ ka gulɔ commandé o nana n'a ye ka sigi tabali sanfɛ k'a ka wari di a ye gulɔ yɛlɛma verre kɔnɔ a tɔ taara a k'a min dɔrɔn k'a ka wari di a y'a poche fɛ a ma wari ye a ye gulɔ tɛ a seginna ka taa o tigilamɔgɔ y'a to yen ala kama walima a dɛsɛra de ɔ ani baara kɛbaga bɛɛ lajɛlen ye kelen ye mɔgɔ dɔ bɔra k'a bɛ taa jɛnɛya kɛ a taara jɛnɛyaso la ka don ani jɛnɛyakɛlaw bɛɛ n'a kan a tɔ taara u k'a kɛ wari ma sɔrɔ a bolo u y'a gɛn ka bɔ a dɛsɛra de walima a y'a to ala kama de a dɛsɛra de ani jɛnɛyakɛla bɛɛ lajɛlen ye kelen ye idan ibn abbas radiyallahu anhuma a ko latigɛ ni mɔgɔ mun limaniyara ni ala ye ka limaniya ni latigɛ i ka tawhidi bɛ dafa latigɛbaliya de bɛ adamadenw bila kojugu caman na bi n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka taa morigananiw fɛ yen kɔlɔnifililaw laturudalaw a n'a ɲɔgɔnnaw sɔmaw fɛ yen a bɛɛ ye limaniyabaliya ni latigɛ ye ala ye fɛn mun latigɛ i ye waati mun na o bɛ kɛ laturugosila tɛ se k'o wuli sɔma tɛ se k'o wuli filalikɛla tɛ se k'o wuli a ma se k'a yɛrɛ taa wuli a bɛ de taa wuli ɔ o nkalontigɛla ninnu fana cayara bi k'u bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a dɔw yɛrɛ y'i sigi bamakɔ yan k'ale bɛ se ka mɔgɔ dɔw labɔ faransi ka na n'a ye bamakɔ yan k'a sɔrɔ a ma don avion kɔnɔ aa nin ye kabako ye dɛ k'ale ko ruhaniw b'ale bolo a ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ k'ale b'o ta faransi ka na a cɔngɔ bamakɔ yan k'a sɔrɔ a ma don avion kɔnɔ
tatola bori ka so nyamakro kran nakata emission kero na itara mobili la yikum amtajila ikum se ki panka bi ka so kata ji siso kono rabana wa butu sigi so yafa ka ke galontige ka soro foi kalante foi tubolo ala ka kulu manda mate la na to do fana sigile mo fana krefe ko o tigila mo ye hijabu baale ni jinew che kale be tewli ka di jinew ma ne jine do ngode be boke aka haketu kale be jinew li ka duma tewli ka di jinew ma wada be arawande wuli wal ma be zahara de wuli ka duma wa ne ka bako de ala ko jinew ba wiye yoro la agutu ye yoro muna kono kure ni jinew be siga baroke dimashi do afe wale rebe tewli ka duma jamana ingara ka bako jamana de wanunu musiki plateau sanfɛ bɛɛ lajɛlen b'u ye ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka hakili ɲuman d'a ma ala k'an sabati latigɛ ala k'a faamuyali nɔgɔya n ye ala ye fɛn minnu latigɛ an kan an bɛ alahu subhanahu wa ta'ala deli ala ka muɲu ni sabali d'a ma an ka jɛ ni ala ka latigɛ wallahi ni ala ye fɛn minnu latigɛ ka k'a bɛ kɛ a bɛ kɛ ala ko wa nabluukum bisharri wal khayri fitna n b'aw la jarabi ni hera ye ani hera tana ni bela jele fitna ye ala be fantan la jarabini fama ye ka fama la jarabini fantan ye ka cɛ la jarabini muso ye ka muso la jarabini cɛ ye ka dɔnnibaga la jarabini mɔgɔ ye mɔgɔ kalannen fana k'o la jarabini dɔnnibaga ye idan ala b'a la jarabini cogo la wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun ala ko ɲɛw la jarabini ɲɔgɔn ye yala o bɛ sabali wa o kɔrɔ ye an ka sabali idan ala ye fɛn mun latigɛ i ka ko bɛ kɛ o bɛ kɛ mais ni latigɛ ye mumini sɔrɔ a bɛ sabati a b'a dɔn k'a fɔ a bɔra ala yɔrɔ mais mɔgɔ dɔw bɛ ni ala ka latigɛ dar'u kan u bɛ fan bɛɛ kɛ sennɔ ye u bɛ taa nin mɔri in fɛ sini bɛ taa nin fɛ sini bɛ taa nin fɛ i b'i to la saya bɛ t'i ta i tɛgɛmaw la ni sara o kan i k'a dɔn k'a fɔ i sara kojugu kan dɛ idan latigɛ bɔnda o fana banna nin yɔrɔ in na ni ala sɔnna a ma masala damadɔ gulonnen bɛ limaniya jɔsen wɔɔrɔ in na yani sunkalo ka se ni ala sɔnna a ma an bɛ kuma masala ninnu kan yaasa ni ala ye sunkalo ɲuman tɛmɛ k'an to balole an na gafe wɛrɛ ta mun o bɛna an bɛɛ lajɛlen nafa i n'a fɔ nin y'an nafa cogo min na rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين